Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah. Béni soit le très miséricordieux, le Dieu de le Père, le Dieu de nos ancêtres, Allah subhanahu wa ta'ala. Béni soit le nom du Saint-Prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gloire à l'islam. Béni soit chacun de vous, chacun de nous. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Subhanallah, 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 Allahu akbar, alhamdulillah. Alors, bitouni, ni ala sonama, amna ndamaga faso kumana, amna ndamaga maliko kumana. Surtout, amna anga ministre fo. Sadio Dawden amna fo, Barakaden amna fo. Ministre msila a joro la, ministre msila ay kayere don. Parce que n'a jatimine gabi, elle devait intérim assuré parce que Shogel Farimanda la donné. Donc Sadio Camara devait premier ministre à la bi. En même temps, un ministre de la défense de l'eau. Mais belle il faut partager à blaga djigi, à partager au quai, à partager au quai. Mais en même temps, son angandama kumala, amina essayer ka ni alaka jay. Mais à la derrière bien à la camblassa, un partenaire au faux. Madame Yaye Touré là. Ka faux, ka walmendon parce que ni feneni. Bi ni Yaye Touré ka Fanny Dilien. Donc, mani ni bella jenef. Aga Yaye Touré aga blasra ni doyele. Alaka abe jogomna alaka yiriwa alaka sababu nyon ko la sama ka daudele ka contraband soro donc bi yanya be bifena antsega ni mo manke adoy ni Yaye Touré fenenga baray bi donc je suis habillé ce soir par la boutique Yaye Touré anga foli bay mais ñene amanga partenaire flana fenen no te uday Afleni, Keita est direct d'amener a été dans la sigi. Mounou mega wuleli ke tebi sur chugomina, tebi sur malaya. Mon fenembe abseka tek sur bolo. Nico angro obe. Nico ibi repita taga fi boutique ni fenen kono o fenembe. Donc a teka di mo ka folla bon Keita kon te terminé donc à moment Keita tseko po mais Keita tseka fela ngono fenene yira aula donc on était uday kayira aula ni Keita ka direct damne ya ka te daga sigi ana bina baro reke ka dam ka politique baro la nay nyon soro terima watara bonyona balma watara bonyona furumso ni furuche akela bureau dawe o akela frigero yo abete mission ore nido na enemy na dam ka Keita ka kumala te ka sira dalo ete avec Keita ka kuma be yoron kili ni te uda akana nyina kore no bole ame Cheikh Tiamé Aidara fenen fou parce que anga tien fo Cheikh Tiamé Aidara akany parce que mo menganiata kayira mogola ou ala essaie de kenyi ala fin de noigner afin nta fait ka amaraka kenyere kilinte ka fere mais ma fait mali beka boa kalama frafina beka boa kalama mogoni fi mana ke jien fa ni kuma kame bana ama foko ni bana fere abe san okore mu a fo mogo ye ko ni ne bena a anye doga kuma me Keita beto son ka tigila mogo tofo ko Cheikh Tiamé Aidara ko fura kelke la de do est-ce qu'on ta woli ka kunti ay fem de do donc anga certificat afene misi dollar bana chamambe ambo fo bana chama wore be anto fo ni ango kamanda maga
abe bana minnu furakɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an bɛna don a gasi la parce que an bɛna dɔw fɔ ka ɲinɛ dɔw kɔ mais ne bɛ to sɔn k'a fɔ mɔgɔ ye n ko c'est au pied du mur qu'on voit le vrai maçon n'aw b'a fɛ k'a da Cheikh Tidiane a bɛ baara min kɛ Haidara kɛ bɛ baara min kɛ n'a bɛ mɔgɔ dɔn a dɔnbagaw a balimaw a jɛɲɔgɔnw a baarakɛɲɔgɔnw a sigiɲɔgɔnw a ɲɛ b'a la ko gɛlɛya bɛ yen n bɛna numéro min d'a ma a y'o wele a k'a fɔ k'an y'i ka numéro sɔrɔ Keita ka direct de la ni de bɛ nin de bɛ nin de bɛ a b'o cogoya fɔ min mana bɔ a la kɔfɛ a bɛ n'o témoignage kɛ n ka direct la n'Ala sɔnna a ma donc a ka numéro 69 58 11 36 69 58 11 36 donc am se kan da maga bana kunguruni mun na o ye tension artérielle diabète ulcère gastrique maux de rein cancer prostate asthme hémorroïdes hépatite B et C la goutte l'impuissance sexuelle et plein d'autres maladies abi ala barkala amana nunu fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ i tun bɛ tulonkɛ de la hali bi sa ala ka ni sa a b'a bɛn a kana ɲinɛ dɛ a ye te daga sigi joona uda a b'a sigi te bɛ cogo min fɛnɛ na a b'o fɔ an ye n'a te ka ɲi n'a man ɲi Keita t'a kun don fɛn kɔrɔ fɛn man ɲi dɛ a b'a kun don fɛn kɔrɔ fɛn min ka ɲi donc n'a ka ɲi a y'a fɔ k'a ka ɲi n'aw mago fɛnɛ b'a la a bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na an b'aw bilasira n'o fɛnɛ ni alors n'o bɔla yen an bɛ Sadio fo an ka ministre ba Sadio Kamara ah Sadio m'a fɛ ka n da maga yɔrɔnin dɔ de la je vais parler rapidement de quelque chose donc aujourd'hui ne soyez pas fâchés parce que j'ai fait un direct pratiquement en français aujourd'hui dans l'après-midi donc ce soir je vais le faire en grande partie en langue bambara donc je vous en prie ne soyez pas vexés. An bɛna da maga Sadio Kamara ka kuma la mais sɔnni an ka da maga Sadio Kamara ka kuma la Poutine tun y'a wele réunion ba dɔ bɛ yen san o san u b'a réunion kɛ Mali est invité la Sadio de taara Mali représenté ni yɛrɛ tun ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka Sadio ye ka vɛsi don sinon an bɛ to sɔn ka Sadio n'a ka sɔrɔsi faniw de mais Sadio ka vɛsi don ah n y'a ye n ko ja Sadio yɛrɛ fɛnɛ ni n'a ye vɛsi jɔ a ka farin koyi sɔnni an ka da maga Sadio la a ye kuma fɔ ah o de la ne b'a fɔ kuma caman ko u b'a fɔ ko jakuma a tɛ jɔ a ka fugariya la ko ɲinɛ ka kin da la jakuma tɛ jɔ a ka fugariya la ko ɲinɛ y'ale kin a da la min fɔ don o don bɛ segin a kan bi tuguni n bɛna segin a kan a y'a bila ka jigin a y'a partager a ye mɔgɔw wele ko Keita y'a daminɛ bi ta ka farin dɛ a y'a daminɛ a bɛ mɔgɔ dɔn a ye message bila ka taa n bɛ segin a kan jakuma ta ka fugariya fɔ ko ɲinɛ y'ale kin a da la u mana wuli Choguel ye nin fɔ ala ka Choguel hali bi sa ala ka na ni nɔgɔya ye ala ka na ni kɛnɛya ye a ka se ka wuli k'i jɔ a sen fila kan jamana bɛ k'a kɔnɔ a ka baara daminɛ an bɛɛ ka dugawu bɛ Choguel ye ala ka nɔgɔya kɛ ka na ni kɛnɛya ye a ka wuli k'i jɔ a ye baara min daminɛ faso kanu a ka continuer a ka baara la Choguel Keita ka foli b'i ye i ni ce ni baraji Diop talen Nations Unies la Diop kumana an ma o politicien naga mɔgɔ si ye an ma kalo ka mɔgɔ si ye i n'a fɔ u da sirin de don i n'a fɔ Choguel ɲɛngoya n'a ninjuguya de b'u kɔnɔ Diop ye mun fɔ Nations Unies la ni Choguel tun don u bɛ fɔ ko Choguel ka avion kana jigin Bamako dɛ k'a ka taa yɔrɔ wɛrɛ mais Diop taara kuma ka segin ka na sɛ ma wuli ka bɔ a fan na o kɛla an ka porte-parole gouvernement ka porte-parole don o don a bɛ kuma mais an ma politicien si ye jamana nin kɔnɔ k'a delila k'i da waga ko i kuma cogo man ɲi démissionner an m'a ye ah ala fugaridenya ka jugu koyi
fordenya ka jugu ne be muso do fle me ala deli fordenga na ba muso shi dena ibe do la je subhanallah aka jugu ni fembe mo si masse ka nga porte parole attaquer tleke mo ma job attaquer tlekele mais anga ministre ba anga premier ministre par intérim Sadio atumi Russie jamana la akumana ay mon fo ne madala ne shogal rek me songo fo mais ma politicien si mangame ou be donu fangono ou be donu ka dinge kono ka to da ina fo datu la nyetu la klotu la nyengoya asiria ninjuya frafina banafle mogobse ka to na chogodi keba fo kebise ka jamana kanu kebo mogoshi surasu nunka bo ka bleni ni fen sugu beke atuna alu soso kame mais ni shogel temena kerefe doni bebe wuli kijo mais obe fengeli de fone fuar bien de do dangate temaka odi ato utisi ka foi dengele odi ato asimi tigelula odi ato asimi magotu dalakana parce que nous ka kele tu es maliko kele de faso ko kele ko kuma chogo kele maiga kuma chogo tu me dofo anga porte-parole taro ni maiga manga porte-parole tu me dofo Abdoulaye Diop tu me dofo Sadio Kamara tu me dofo mais obe kuma mo kele mka oyi anga premier ministre di nyengoya ni asiria ni ninjuya no bora la foite bon awre be ni jogo la jamana don re be aw jati chogodi jamana don be aw mine chogodi jamana re mago dengeli tawla tuguni awre kela awre ma juguye aw kela awre ma fenwore asimi re be seka aw dalakan asimi ti do ma kelen do ala tuguni awre ke wale na jugo bolo mikasa sukasa ay partage ke ay blaga jigi mina explication do dauma parce que mo be kan weleli ke do be ka message blaka bla nga ala deli bi kuma konla la beki ni yoro soro ukoma Keita continue ka kuma ni accord de défensif Keita continue ka accord de défensif kuma fo ka gelea yai tienre la non bit leki a jalangere non bita kainde jugu son pren yai ebise jugu son pren la de jugu mana ni Keita kono do ubisinte famille ni famille se ka do la yoro ngele yai non bita ya be jugu son pren amina ni wole ko jugu son pren ni avec Keita ka dreke ni wole ko jugu son pren nabta natara yai papa yai Keita ka jugu son pren amako bodi la yai be ni nyongona chama de commander ka blakana ama faire ko jugu son pren parce que Keita re nous wasala non ni kaine merci beaucoup ame sigingana dobe ube wuli ka kule biamna kuma uko Keita accord de défense ama fait albika kuma foka gelea simima ni jatemineke ni kuma de bina daele namina ta Masakevaga discours la meno et Sadio a discours be angoi a vidéo be molo ko kuma accord de défense kan go d'accord mina accord de défense tu ko fo yo doni jugu son prêt merci oreini non nere non yai ya beje ina fo ika mo dana des mesures takatan dla kananai non jugu son prêt yai anyongana chama kana couleur changer de gema ta nanai iba fere ko mikasa sukasa iba fo kuko seba kerefa jugu son prêt mikasa sukasa moko baro fem de do uko ko ngandra maga accord de défense la ngunyame message na na chea ka al bituni mina direct damne drodo ya kuma fongo d'accord nya kuma kumtige mina do detail la ko fo awi nere wila kan jo ka accord de défense ko mo malika akono jeya risuyi asimi ko Keita yi korotola ambe ka kono jeya ambe fendo de la jatemineke ban ibina tagabulu meka baram ke Keita mado ni jatemineke ibina nga sera tagabulu doko asimi ko Keita jatemineke
mais ka fɛn dɔ de kɛ mais m'a dɔn n'i y'a lajɛ ka ɲɛ i b'a dɔn fɛn bɛ sen na n sigila k'a lajɛ ka Sadio kumakan lajɛ ka Sadio kumakan lamɛn ka ɲɛ bɛ kɛlɛkɛminɛnw na minnu yirala ni minnu ma yira ɲɛ bɛ Assimi la wa n ko monsieur le président n ko n y'a faamuya k'i y'a faamuya n ko n y'a faamuya a ko sisan i bɛ se ka kuma accord de défense min bɛ yen minnu fɔ k'o walawala accord de défense bɛ jamana ni jamana de cɛ a kɔrɔ ye mun ye ni bɛngali kɛla e kan ne bɛ wuli ka na fara e kan k'o tigilamɔgɔ kɛlɛ mais a accord de défense fɛn dɔ de b'a kɔnɔ o ye fɛn mun ye kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ yen e ni o man kan a ye kuma lamɛn ka ɲɛ dɛ parce que n'an m'a lamɛn ka ɲɛ a bɛna se technique b'a la dɔɔni kɔ donc n bɛna fɔ ka jɛya a ka faamuya ka ɲɛ kɛlɛkɛminɛn bɛ kɛlɛkɛminɛn na o tɛ di e ma n'o dira e ma e mago tɛna jɔ ne la tuguni ne dun b'a fɛ chaque fois ni problème b'e da la e ka ne wele parce que ni e ye ne wele e tɛ ne wele gansan o accord dɔ de bɛna to ne bɛ na o bɛna daw fɛnɛ de dɔ de dayɛlɛ ne ka entreprise ye donc chaque fois ni France bɛna intervention kɛ farafin jamana la les 11 accords secrets de la France De Gaulle ye mun signé o article dɔ bɛ yen u b'o bila en jeu o kɔrɔ ye mun ye ko appel d'offre bɛ kɛ France entreprise fɔlɔ de bɛ lajɛ n'olu bɔla kuma min na jamana tɔw bɛ lajɛ est-ce que a ye kuma faamuya n bɛ segin a kan accord de défense kɔnɔna la De Gaulle y'a dilan cogo min na France ni farafin jamanaw cɛ France ye jamana minnu mara ni bɛngali kɛla dɔ kan ou bien ni France nana intervention kɛ dɔ ka jamana kɔnɔ automatiquement accord dɔ bɛ yen De Gaulle y'o signé France ye jamanaw fɛn fɛn mara De Gaulle y'o signé o jamanaw ni France cɛ a bɛ fɔ o de ma ko les 11 accords secrets bɛnkan 11 de don mais bɛnkan dogoni de don a bɛnkan ka dogo jamanadenw la a bɛnkan jamanadenw kana bɔ a kalama fɛn dogoni de don a ye partage kɛ donc chaque fois ni France nana kabini dɛmɛ ko dɔ la i bɛ priorité di France entreprise ma n'a fɔra k'i ka dug parce que De Gaulle y'a yira ko ni farafinna tilala France la don o don ni France y'a kɛ don o don a ka colonies tilala la k'o ye France ko kuma banni ye exemple n bɛna exemple kelen d'aw ma a ye Niger lajɛ bi Niger uranium bɛ ɲini ka ban Niger de France kɛ première puissance nucléaire mondiale mais Niger est parmi les pays les plus pauvres au monde c'est-à-dire fantan jamana diɲɛ kɔnɔ Niger b'a cɛ ma mais Niger fɛnɛ ni a ka uranium bɛ feere France ma da su la o de y'a kɛ France kɛ la première puissance c'est-à-dire diɲɛ bɛɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko nucléaire civil France de fɔlɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ mais a bɛ bɔ n'a uranium yɔrɔ jumɛn a bɛ bɔ Niger Niger dun bɛ fantan jamanaw cɛ la mais France o bɛ sanfɛ Niger o bɛ duguma donc accord ninnu sansi filɛ nin ye alors donc laissez les enfants maudits je vous en prie ne vous occupez pas d'eux jusqu'à sa mort son père ne sera jamais comme moi je suis plus beau que tous les membres de sa famille malgré mon âge je suis plus beau que lui j'ai l'argent que lui je suis intellectuel que lui sur tous les plans je le bats donc si vous parlez à une merde comme ça concentrez-vous sur ce que je dis. Laissez les enfants, c'est ceux-là que j'appelle enfants de capote percée. Il faut les laisser. Jusqu'à sa mort, il n'y aura personne dans sa famille qui pourra m'égaler à la cheville. Jusqu'à sa mort. Donc laissez-le. La haine et la jalousie, Djougou son père, vous n'avez pas compris? Djougou son père de Bengana. Alors donc, Atlobala. Donc, à mes femmes, on va continuer avec 600. N'i ye faamuyali kɛ Niger ka uranium o de ye France bila position dɔ la mais malheureusement France ma se ka Niger bila position fo mina fo duguma donc accord de défense kɔnɔna la sisan France ye accord signé ni jamana dama dama ye
ni bengali kela intervention beke. Maintenant exemple qu'il aurait d'auma. Côte d'Ivoire fin kumana rébellion kumana Gbagbo Laurent aya ñini Francis fait dans le cadre des accords de défense ko Francis kana Côte d'Ivoire demain ka rebelle ou kele Francisco à l'époque Chirac de tuer président akoko non que c'est une crise entre Ivoiriens odi atonya fo ngumunu te fouy dengeli don ou ba fo ko bu dama kumala ou te kuma fin chugodo. Donc Francisco ko non, c'est une crise entre Ivoiriens. Ce n'est pas une agression extérieure. Gbagbo dit non. La base arrière de la rébellion, c'est le Burkina Faso. Ah donc, Gbagbo, il avait raison. Parce que Rebellou Tchama, c'était des Maliens et des Burkinabés. Maliens et Burkinabés, c'est eux qui étaient les rebelles. Donc, à part Soro, Kone Zakaria, Chérif Ousmane, Ibrahim Koulibaly, Ani Djontouni, et alors, enfin, tous ceux que vous connaissez, là, les sous-officiers de l'armée ivoirienne, Mouboula, Kata, Burkina, quelqu'un d'autre irait, rebelle irait, Burkinabé ni Malien de Tundo. Francisco 4 c'est qui d'Adouala. Mais Francia et Romina, ko rebelle ou peut quand vous préparez coupe djigi parce que vous y djigi ni folom ke. Oh là là, merde, c'est quoi ça? Vous y djigi ni folom ke amanya ou bolo. Donc rebelle tu nous prépares coupe djigi, Francine nana irait interposer au-delà. Donc entre les rebelles et les choses. Pardon, rebelle tu mets quand vous labin coupe djigi en même temps Gbagbo fenenka armée tu mets qui labin coupe y les rebelles ou quand. Donc automatiquement Francine nani jo ou di nyonche. Francine manaka Gbagbo défendait, Francine nani jo ou di nyonche. Donc pour la négociation d'amener. Voilà comment la Côte d'Ivoire a été divisée en deux. Mais dans le accord de défense, il a dit, Gbagbo Laurent avait raison. Mais Francis interprétation aurait dit accord qui ban Gbagbo demain. Donc accord de défense. Nana si ka miri ka jatemine ke nana ye. Non, accord de défense en réalité. Malini Russie tchela be chomina bi a barka ka bon a nafa ka bon kat me accord de défense ka parce que nango ngami accord de défense ta ka ladje dans sa ça dit accord de défense rek ke chura kona la nyana jatemine ke oda to ngwa ngwa simi ko ko jatemine bake inana yi accord de défense nyana ngo na fatala Mali be mun kono bi au barka ka bon, au nafa ka bon, au de kany Mali mani accordé. Parce que accord de défense, tu mets Mali la position de là. Moumato recibe ke Mali sans fait. Moumato recibe sako ke Mali là. Moumato minambe minana Mali tisse ka sort. Parce que abe daba kama ka Mali la position de là. Chaque fois ni problème be Russie ka se ka intervention ke. Mais alors que Russie ko couteau fait gagnant mot de fait. Au Corée mouillé ka Mali formé ka Mali surasu ko formé ko kala ka keleke minandouma Mali yɛrɛ mago tɛna jɔ Russie la ka kɛlɛ kɛ Mali yɛrɛ bɛ wuli ka hɔrɔnya a ka dame ko kɛlɛ kɛ ko ban ka sɔrɔ mɔgɔ ma fara kan donc n'i ye jateminɛ k'o la o nafa ka bon ni accord de défense ye mais coopération fɛnɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ détail dɔ bɛ yen an tɛ se k'an da mago la a bɛ fɔ o de ma ko secret défense o ye Mali ani Russie cɛla ye Russie c'est qu'à intervention qui condition de aux conditions au déterminé là mais à madara ko ka bonne d'akonobi donc mais c'est nga kumaka Mali ni Russie bi ou be niveau na à niveau mabande ou be ka barake albi ka dofraka tous les jours que Dieu fait ou be barake mission beta Russie là Russie ka mission bena déplacement tchamambeke dans la plus grande discrétion totale, dans le plus grand secret. Voyage d'obeke mochite bois kalam. Mission d'obeke mochite bois kalama. Surtout sorasu ni nyonche. Mais ambe bibimna Mali ni Russie beka baraba de ke ku bolo di nyongom. Mali ni Russie beka baraba de ke o kase ka be nous bena
Ori daga di Mali la. Donc Russie be fenti Mali ma. Muma to Mali ma go dengele tise ka jo Russie ka aide la. Fona na ke bengali sugu ya wore. Aux conditions Mali ni Russie de beau définir au Nigérian tient Muma to Russie be se ga intervention ke. Ame Syrie talaje. Ay Syrie talaje. Syrie ni Russie tiela. Bachar coopération tu be Bachar ni Russie tio. Manana se yoro dola bengali sugu do na ke Syrie ka. Français bala, Américain bala, Anglais bala, Européen do bala. Automatiquement, Russie nana fera Syrie ka Syrie ka keleke. Mais keleke minant me Syrie bolo. Keleke minant bade de tma bolo. Mais ni France, Amérique, Angleterre, Allemagne, ani jamana dama. Nolu be wila jamana kelen kama. Vous comprenez que amana ke chogo chogo, y équipe la chogo chogo. I mago be ke deme dola. Donc au deme au déterminant Russie et Poutine ani Bachar al-Assad. Poutine nana yoronim na dro situation maîtrisée beyaye amadou mochila. Algérie c'est la même chose. Aux relations sous de Algérie ni Russie. Aux relations féminines Mali be kan ko de développer ni Russie. Donc à quelqu'un minandi Malima Mali bi se qui est défendre mouyi mais ni ko nana do sengoro fem barka ka bokatme Mali kelinga. Alors en ce moment-là, Russie be wuli kujo jorola. Donc pour le moment, la coopération c'est gagnant-gagnant. Malika nafa bola. Donc moshi ay ntaro ma fo chomena ay inquiétude bois a Kongolo la. Ay dutu bois Kongolo la. Ay siranya bois dusukuna. Aya bla kuna ko bengambe Mali ni Russie chebi. Sur le plan de la défense, sur le plan de la coopération militaire, fait barka madedo. Parce que nima sigi ka jate mineke ka ko ta chogo la je itisi ka afamia tigronigeli. Donc dongo do ibe wuli ka fo il faut coopération, il faut accord de défense, mais il n'y a pas quelqu'un minamunu be ka di Malima. Appareil de surveillance munu be ka di Malima. Russie be kan kuka satellite orienté ka nyeshi Malima ka se ka information soro ka di Malima. Mais pour moi au barka ka boni accord de défense yo. Pour moi au temena accord de défense yere niveau ka. Au niveau waredi. Mais au korote ko ni bengali sugu do kala Malika. Ina fo autant na critique rata ko nu nyongona ko Maliki limina wuli ka keleke non pas du tout. Ou bien jamana do ki ou bien frasikati fara anga dafe jamana do quoi kabena be Malika non Russie na siku bolokuru mais on est na sika si réseau ka kambo be détaillé angon misika mun fo ka jeya aba blakuna Mali be kan ka labe Mali be kan ki préparer Mali équipé de Mali ni Russie tchela bi niene keita nyinga mafo abarka ka bon kateme accord de défense ka atemena accord de défense ka abe yorom nabi ala kele ni bado donc bebse ki da comme tungarake ba fo chugomna bekati da ina fo ngomnyira na mode ki hakila tige mais au korote ko Malika nga sunoko ka fenge mo fo ko jeya accord de défense ko ne de inchesri akumana mais ma ayira awla fene bi Mali be yoromna Mali ni Russie chelala wallahi abarka ka boni accord de défense a temena accord de défense ka à niveau mna à niveau barka ka trop américain ba kalama anglais ba karama français ba kalama donc ma fait au yoroni ango bla an kuna ko jeya donc foité eredoro no bolay Sadio Kumana Sadio atale Russie fait akumana ani Russie kumana fo sirad lama kaka sega kaka dakrunye flafo donc aye dakrunye flam fo mina o de kala ango lame nanyo lame fenda na on me tukuni mina o fenen kala akolu lame ambo ame au fond que nous fait à jonga la jeninga féminine de l'eau.
Bluetooth mode. Donc, aba hakila, voilà, amina name. Alors que le Mali est véritablement critiqué par les dirigeants occidentaux, ainsi que leurs médias en raison de ses choix de partenariat, le gouvernement de la transition assume ses positions. Présent en Russie, dans le cadre de la 10e conférence pour la sécurité internationale à Moscou, le ministre malien de la Défense, Sadio Camara, qui conduisait la délégation de son pays, s'en est pris au bloc occidental et notamment sa politique vis-à-vis de l'Afrique, imbibée d'un brin de néocolonialisme qui voudrait faire des pays africains leur réserve de richesses, des dirigeants africains et gardiens de ces richesses. Le tout sous un ton paternaliste donneur de leçons. Une situation, reconnaît le ministre malien de la Défense, est entretenue par la propre défaillance des Africains. Malgré la multiplication des coalitions permanentes ou circonstancielles, cette incapacité de trouver des solutions africaines aux problèmes africains s'est soldée par une ingérence continue d'acteurs extérieurs bilatéraux ou multilatéraux qui imposent leurs agendas au détriment des intérêts des peuples africains. Au niveau local, les populations l'ont bien compris et n'hésitent plus à se faire entendre avec force. Malgré les gains apparents de la période démocratique dans le Sahel et en Afrique de l'Ouest, l'instabilité politique qui en a résulté est une manifestation de la réaction au décalage entre les peuples et les pouvoirs en place. Les citoyens expriment leur frustration de voir leur immense richesse naturelle exploitée au bénéfice d'autres acteurs. Ils expriment leur colère et s'indignent quand leurs dirigeants sont convoqués, sermonnés, humiliés en public pour n'avoir pas assez défendu chez eux les intérêts des supposées puissances amies. Sur fond d'accroissement des inégalités, d'injustice et de mauvaise gouvernance économique. Dans ce contexte, le colonel Sadio Camara explique que le Mali a décidé de prendre ses responsabilités et de jouer sa partition. Devant le manque de résultats des partenaires occidentaux traditionnels au rang des... Bon, Sadio Amna Mato. Alors que le Mali est véritablement critiqué par les dirigeants occidentaux ainsi que leurs médias en raison de ses choix de partenariat, le gouvernement de la transition assume ses positions. Présent en Russie, dans le cadre de la 10e conférence pour la sécurité internationale à Moscou, le ministre malien de la Défense, Sadio Camara, qui conduisait la délégation de son pays, s'en est pris au bloc occidental et notamment sa politique vis-à-vis de l'Afrique, imbibée d'un brin de néocolonialisme qui voudrait faire des pays africains leur réserve de richesses, des dirigeants africains et gardiens de ces richesses. Le tout sous un ton paternaliste de... Sadio d'abord, ko frafunka bembalia odi nanani ko chamai frafina. Niae nazaro be buga jamana kono kubenea kanu sagoke ka frafun do ko shindola sadi ka frafun blanyona ko frafun yere ka bembalia de do parce que nous tun kan bena kelema ko fen chamambe ya teke oro e tien anga exemple ta Ukraine kelebna damne domina européen bu bebena ku kange kelenyi ou tu mets galon kono mais ou ka galon kono ou bebena ku kango kelenyi ku kange kelenyi mais frafun fait bembalia dron de be nyengoya hasiria ninjuguya jonkunangoya ibe doye ita doro ka jelati ren na fay femi a exemple simple sono ngata sanga nyamogoma ebna moga diretika candidat fenti bolo ite foye
Kani sigi dɔrɔn ɲɛngoya ni asidiya n'i b'a dɔn k'i bɛ fɛn dɔn ni mɔgɔ kumana i b'a kumakan de lamɛn i yɛrɛ bɛ tila kɔfɛ k'i ka direct kɛ k'a yira ko ni karisa ko ta a ko ta a ko ta a tiɲɛ filɛ a tiɲɛ filɛ a tiɲɛ filɛ mais i bɛ n'i sigi asidiya ni ɲɛngoya la ka kɛ kuma lankolon fɔ ye o nafa ye mun de bon o de Sadio bɛ kan k'o de dénoncer an bɛ kɛlɛ min na bi an tɛ tɔgɔ ɲini kɛlɛ la Keita ka kɛlɛ tɛ Asimi kɛlɛ ye Choguel kɛlɛ tɛ Sadio kɛlɛ tɛ Keita ka kɛlɛ Mali farafina Keita bɛ mun de fɔ n'a tɛ bɛn fo n'i ye asidi ni ɲɛngo ye jamana ɲɛmɔgɔw kan ka jamanadenw k'u filɛ k'u hinɛ minɛ k'u kanu don u dusukun na ka sira taama mun bɛ se ka gɛlɛya b'u kan mais e bɛ jamana nafolo ta k'o k'i sago ye ka na ni jamana wɛrɛ ka bengali kɛ e kelen kɔnɔbara ani kɛrɛfɛmɔgɔw an b'o kuma mun fɔ i bɛ taa den dɔw sɔrɔ i t'a dɔn olu yɛrɛ wolokun ye fɛn min ye u yɛrɛ nakun ye diɲɛ kɔnɔ fɛn min ye mais i b'a dɔn Keita bɛ yɛlɛ ko fɛn min na Keita s'en fout Keita s'en fout parce que fɛn kelen bɛ yen toute âme goûtera à la mort bɛɛ bɛ taa da i kaburu kɔnɔ bɛɛ i bɛ taa da i kaburu kɔnɔ sɔni ka n'i sigi kalo kan la i bɛ taa i nɛn bɛ taa sama a don i ka nkalon i nɛn bɛ sama i kaburu kɔnɔ i b'a dɔn fɛn bɛ sen na ni Keita bɛ nkalon na o Keita n'a ka nkalon to ɲɔgɔn na mais depuis Keita b'a ka nkalon tigɛ la depuis a bɛ kuma ka daminɛ Abidjan fo Bamako o mɔgɔ kelen ma se ka sɔrɔ mun bɔra k'a fɔ k'i ye mun fɔ ko tiɲɛ t'a la an ye fɛn fɛn fɔ Ala y'a bɛɛ ye a bɛɛ latigɛ la donc mɔgɔ ka ɲɛngoya bɛ se ka Keita bɔ a ja kan wa mɔgɔ ka asidiya bɛ se ka Keita bɔ a ja kan wa mɔgɔ ka kunfinya bɛ se ka Keita don fili kɔnɔ jamais i bɛ taa da i kaburu kɔnɔ o demandez au président au fouet les erreurs qu'il a commises là s'il n'est pas en train de payer ça dans sa tombe bébé ça mais arrangez-vous à dire la vérité. Qu'est-ce que nous disons qui est faux? Nous, on prend la vérité et puis on dit. À tes baïma, on s'en fout. À Benaïma, alhamdoulilah. Tu nous attaques, on s'en fout. Parce qu'il y a quelqu'un de plus grand que tout. C'est Allah subhanahu wa ta'ala qui t'attend. Alabi kono. Abi jeni kaburu kono. Abi tache kaburu kono. Abi ne same kaburu kono. Aïna moulbala ka Keita ka direti la. Moi, je vous regarde parce que je vois des âmes perdues dans les ténèbres qui vont souffrir dans leur tombe. Keita s'en fout. Wallahi billahi, Keita s'en fout. Depuis toujours, vous parlez là. Quand vous regardez Keita, tous les jours, vous sortez. Vous-même, vous n'avez pas honte. Parce que chaque jour, alhamdoulilah, il y a la gloire de Dieu qui illumine mon visage, mon être tout entier. Il y a quelqu'un qui m'a appelé aujourd'hui pour dire Keita, à cause de Dieu, toi-même, tu brilles plus que celui-même qui vit. J'ai dit, il faut laisser ça comme ça. Si Keita, quand tu es dans la vérité, Dieu descend sa gloire sur toi dans toute sa splendeur. Et quand on te voit là, on sait que lui là, donc moi là, le fait de me voir déjà là, doit te dire si moi aussi j'ai dit la vérité. Donc tu viens perdre ton temps. Keita s'en fout. Il s'en fout. Tu fais pitié. Mais maintenant, Sadio Ko, comme Mali a ka indépendance a tchera ka siri a tchela Sadio Ko Mali ka horonya Mali toto moshibolo Sadio Ko Mali transition côté de jamana don de willa ku joka ko do nyenyini olu willa ku fara jamana don ka ko ka abasigi ni alaka deme ni alaka latige parce que on y en a fait muko o doute Mim make ibekai ou saraka botte mimakai alaga kinala. Saraka bokela eko. Mais il a fini comment? Il a fini comment? Lui ce lycée. Aujourd'hui, Sadio Ko, il faut une révolution des peuples, une révolution intelligente, une révolution des consciences. Amangante kanga jamana di mogo matuni ku sago kala.
Nyekuma mfosi sa Sadio Seginaka. Kubinanga Jamana Kono, Kananga Jamana Nafolo Takatane. J'ai donné le cas du Niger. Je peux donner le cas de la Côte d'Ivoire. Je peux donner le cas du Sénégal. C'est la raison pour laquelle Ousmane Sonko a démissionné. Ou dit comme Ousmane Sonko, Bola Macky Sall, ka gouvernement, na kaka opposant. Ou bien la drogue en soin. Anga Nafolo soin. Kanto Fantanyala. Ça doit être comme fo. Makma qui s'est d'entrer comme 600. Document d'obémino document ma document ira aula kasoroka kala awala mais document fléni. Ça doit être comme fo document fléni. Na e munja met claque un document chama. Un document article 23. Ni document ayela goma Monisco tani kofe. Ouye MINUSMA Nyonganambe Congo, Goma, ou Geni Kofe, Nine Sorolo ou Nola. Article 25. Notre devoir est de maintenir l'Afrique et d'autres pays du monde dans le sous-développement, la misère, la division, les guerres, le chaos, pour bien les dominer, les exploiter et les piller à travers les missions des Nations Unies. Ça, je beaucoup là. Anga be frafon kan ka frafina choué. Angu kodo nyongona. Ku kun kari nyongona. Ka guerre do uni nyonche. Ka fantaya do u ka jamana kono. Ka sengeni gelia sugu bekuka. Mwema to amse ku dominer. Kan sago kula. Kuka na folo choué. Ça, je beaucoup là. Ako Russie o jamana te François Bala Russie veut faire ou ka jamana kelen ira dié kono jamana munu ba fo que c'est une ancienne colonie de la Russie athée. Mais François Bala dit que la Russie veut coloniser l'Ukraine, ce qui est faux. Akuma Tomaba article 26. Notre règle d'or est la liquidation physique des leaders dirigeants nationalistes du tiers-monde. Thomas Sankara a été liquidé. Kadhafi a été liquidé. Kwame Nkrumah a été liquidé. Amilcar Cabral a été liquidé. Modibo Keïta a été liquidé. Article 26. Notre règle d'or, Antarabolo Newman, fin mana Willy, Ambou Befara. Donc les 49 là, c'était par rapport à l'article 26, où tout nana asmi farali kama. Kati kamu attaqué là. Atun dabola de ka asmi bonnet à Nina. Sadio bonnet à Nina. Ka Shogel bonnet à Nina. Albi à projet B. La liquidation physique. C'est là toi ma chérie Kadi. Matla, article 27. Comme il y a des analphabètes ici, permettez-moi de les éduquer. Ceux qui n'ont rien compris de notre combat et de notre lutte. Les lois, les résolutions, les cours et tribunaux dans les Nations Unies sont nos instruments. Ça, je beaucoup de là. Frafon ka souyere la, frafon ka se ka nyongo mine kanye. Frafon ka ke nyongo fe. Kelebe kelela anganda bola, nafate kele munanga nan sendo la. Jamana ka kunawolo naka horonya be sononi sira sira ngo sira tama. Anganga dame seganyerema. Odi ato sajo ko kabe Russie fou. Avec Poutine faux. Allez, Chila. Transition de Hachi. Ou Chila kumuna yo faux. Atara kumuna yo faux. Poutine fenen ya yira. Comme Malika à la boila. Amban jo au jiyakoro. Funan desela yoromina. Amaro be fin la. Na sebanye. Na bambolo. Na la sonama. Ambo latige aouye. Odi ato kumado la me anga. Commerçant la djemé yeleko. Commerçant, jamana re masira yorom na kata partenariat ke ni Russie. Parce que Américain ko. Jamana o jamana, nini Russie a bolo di nyongoma. Ambe bonne jigiga. Ado anga petini bola ka kalo moye yakili sigi. Yakili sigi ni domaine de itadon. Adan. Ngo Amérique tisi ka fouike. Amérique beka re nyini bi. Bi bengetala Amérique tumbola ni sira doye kabina anga
kabe do sadi kana ni wari ka wari ke kanga nyemgo ku ngulu nyam milari mugo nye dala ka yoro nim na dron bola nyenga direct ke abensere wasimi ala kana to iki bolo do ni milari mugo ko ni bolo do akoro ye risu janfa ye mali janfa parce que milari mugo ni 10 ans de bala mine kan de bala iba mine be papier do de signer papier mayira que Russie bengali ke John beni mali jigiya bi Russie de do donc drome kanata milari mugo ni kana nyabo afet lekele alhamdulillah asimi manyabo milari mugo ni fet lekele ame fait no de faux moko kanga femme famia bi ame bibi mina document do be mina ako madaba kama ako lame Sadio ka kuma abe Sadio discours mke aba famia 600 mo tise ka fin do be ni ala nogoya ye au fin quelle taille mais ni yoroni ma fait aga ni yoroni la main ma aya partager albi aya partager aya blaga jige aya partager ma fait ni yoroni aka la main mais ni yoroni kala jona aka la main mais sigaka a vidéo ni kunguru ni memi a vidéo ni kanga essayer en était voilà flani ma fait aka la main aka la main mère que vous êtes. Oh là là. D'accord. Et les autres nous rejoindront de toute façon. Non. Un téléphone avec comme fin tchala konogoy. Amina ni yoron na me. Isabelle Lasserre qui nous dit bon bah de toute façon il le fait maintenant ou demain. En gros il a déjà semé la zizanie. Il nous tient en fait. Est-ce que en gros nous sommes pris au piège et non seulement nous sommes pris au piège mais on est bien tombé dedans. Parce que hier je sais pas si vous avez vu cette information mais l'Union européenne a soumis une disposition sur la levée d'une partie des sanctions à l'encontre de 7 banques russes pour faciliter le commerce alimentaire. Est-ce que oui, il nous a pris au piège, mais tellement pris au piège qu'on est obligé effectivement de revenir en arrière sur ce qu'on a décidé? Bien sûr qu'on est pris au piège, mais c'est pas une surprise parce que les conditions... On est pris au piège. Qui est pris au piège? John John. L'Union européenne a été prise dans le piège de la Russie. Kuna sini, où il y a une réunion secrète qui est à Dogobela, où il y a une sanction où il y a une bangi wolon blaka. Mouna, ou kase ka commerce qui ni Russie. Au Russie, Poutine, Assimi de la dje, Assimi alabeganka, Assimi ka tien sigam. Pendant que bébé ka enkele, comme Mouna, on y Russie benala. Mais à fin de bi, Union européenne, où il y a une réunion qui ka dogo moroshima boa kalama, ni journal sous red beka kumafo. Akuma temenali moromaye. Ou bien ka sanction wili ou bien ka dogo ka sanction jamana bébé ka ki ka sanction wili donne ka ba risuka parce que ni Russie tebi Union européenne ko kuma bana c'est-à-dire mina kuma do foyer nya fo nga fin do doyen wole sisa ngo le développement européen flene ngo ka développement ngo barka dengele tala ayela ko damne ngo ni barka balao Ukraine kele fitini flene Ukraine kele fitini Europe flene Agbanga Koroni. Europe flek Kassilani. Europe Tachina. Ukraine kele fitini Europe d'Afrique. Ni barka tumuka développement la. Ukraine kele bise ko olu balimuna. Ukraine kele be banga juma la souma. Uyuka na folo soro galon kono. Umuka na folo soro chien kono. Uyuka développement ke bengali konna la. Sadio Beka ko de dénoncer. Ousmane Sonko Beka ko de dénoncer. On fait un beau de dénoncer. Ou yuka développement que galon ni choueni ni namara ni nyagamili kono. O de ato Ukraine kele dam na la Europe churuna. Donc barka du manibala. Ni barka te femna. Ka donc barka be fena. Gela fitini manana iba do de la ko barka balo me barka tala. Akobe d'Afrique ron kele. Mais Europe flani Europe beka d'Afrique. Europe beka d'Afrique. Muna barka tula. Muna galon. Muna choueni. Muna ala nyesranya baliako. Ne mago dengele tala ko moko kadana je le dis toujours. Munu be Europe on yabe ko la abeko kalama. Ni barka be France la bi ay France fle. Mais Russie jamana kele abe foko barka din jamana kele o de kenbeka
jamana mugan ani kɔnɔntɔn 27 ou 29 Union européenne k'a bɛɛ d'Afrique jamana kelen cɛ kelen a bɛ dɔw la barika bɛ jɔn na a bɛ jɔn na barika tɛ jɔn na a bɛ fɔ ko cɛ kelen den muso kelen den a bɛ se ka dugu kelen d'Afrique k'o ye barika den de Poutine y'o de Russie y'o de a ye européen filɛ kɛ a ye Faransi filɛ tiɲɛ bɛ yɔrɔ min na bɛɛ ɲɛ b'a la Sadio bɛ kan k'o de dénoncer aw ye faamuyali kɛ bengali a ka ɲi ten suyɛni a ka ɲi ten ka farafinw kun kari ɲɔgɔn na a y'a dabila mais Mali ko ko Russie bɛ Mali bonya Russie ma deli k'a yira Mali la tile kelen k'a ka fisa ni Mali ye k'a bɛ Mali sanfɛ dans toutes les négociations Russie y'a kɛ cogo bɛɛ la k'a yira Mali la k'an bɛɛ ye kelen c'est pourquoi la Russie et le Mali aujourd'hui, n'y a pas d'amener accord de défense. Au fembe nous flattier, d'où flat beni, à barka ka boni accord de défense. Femme mina bo barka de flaka dje kono, ou barka ka boni accord de défense. Mali bo de kono. Ni Mali nte barka jamane, bengalim kela malika. Ataki munu dala malika kosana, wallahi nini ala jeni jamana wara de dino, a jamana mi d'Afrique. Correct me voilà. Femme dans la tessika. Côté sik tout la Mali bolo. Tessik ma be rebelle djihadisouni nyango nunum bolo. Mogobe ala foure. Tessit militaire nunu ou ka nyamoro no Sadio Barkade de dudu. Sadio patron Assimi Barkade sinon tessit tu me be. Fais tu me tes sites. Ala tunga jombe nye kisi kadaka. Mais ala tes sites kisama. Ala tes sites kisi. A attaqué tellement c'était complexe, tellement c'était coordonné, tellement à barka boyana. Mais Mali sera qui jo ka kumbe tes sites mabé. Tes sites béni tu es signé djugubade. Mais ala mato akake. Barka jamana de do. Mɔgɔ man tɛ ka ɲinɛ yɔrɔ de kɔ n'i bɛ kuma ala b'a to fɛn damadamanin bɛ yen i b'olu lajɛ ka sɔrɔ ka kuma n'i bɛ tiɲɛ kɔnɔ i hakili b'i yɛrɛ sɔn donc an b'a fɔ ka jɛya européens bɛ mun de bolo bi u hinɛ bɛ Poutine na olu bɛ se a tun b'u da ko bɛ sanction wɛrɛ ta mais u da falenna au lieu de ka sanction ta u bɛna sanction de wuli sanction ma da Mali kan wa Mali benna wa i b'a dɔn de la ko barika jama mais sanction ma da olu kan u ka jamana halaki cogo filɛ sanction ma da Faransi kan Faransi la halaki cogo filɛ a ma da Angleterre kan a ma da Allemagne kan a ma da kiriti karitaw si kan u halaki cogo filɛ sanction dala Mali kan na ja sanction dala Mali kan ni Mali sera kɔrɔ bilayi n'a tun dala ninnu kelen kelen na kan u tun bɛ muru ta ka ɲɔgɔn faga sanction dala Mali kan n'a tun dala o kan u tun bɛ muru ta ka ɲɔgɔn faga européen ninnu ko don mais Mali jɔla sen kan ka sanction da Russie kan Russie jɔla sen u tilala ka segin ka Russie ka tiɲɛ k'a ta ye. C'est pourquoi on dit, on parle. Sadio a bɛ ka nin yɔrɔ de yira. A kuma la fɛnɛ ni k'a yira ko Mali ni Russie bɛ ɲɔgɔn bolo. U bɛ ɲɔgɔn bolo fo Ala yɛrɛ ko min. N'i bɛ kuma i bɛ Ala ni yɔrɔ sigi. Mali ni Russie u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fo Ala ko min. Donc, mais Sadio kumana. A ye kuma nafama ni kuma barikama fɔ. Il m'a politicien nous qui les gars faut que Sadio est moufama parce que Sadio a yé européen gauche a yé français gauche a yé américain gauche a kuma kon la moro ni be diplomatie que ni Sadio ka kuma la mi baro ka gauche like mais aux politiciens dingene ma wuli ka faut que mena Sadio yofo mais ni sugar de tundo out me fait fo sugar ma me bunya hakilima. Donc on le dit en toute honnêteté, Mali aujourd'hui, Mali est c'est vrai, au Koroteko Philippe, Keita n'a jamais dit que transition te Philippe. Keita n'a jamais dit que transition c'est gars RRK. Keita n'a jamais dit que Assimi ne peut pas se tromper, ou Shogel ne peut pas se tromper, ou Diop, ou Malek
ou encore Sadio, il n'a jamais dit ça. Il dit, Mali be siramkan, la voie que le Mali a prise, la voie que le Mali a décidé de se tracer. Évidemment, tout le long du parcours, Philippe Sekake. Mais il a la guerre, il est objectif de la guerre. Mali be moude nofe, Mali be ka moude nini. Philippe Sekake. Philippe Sekake. Mais objectif est moude. Amour de la guerre. C'est pourquoi, à ma foi, Sadio Nichi ani Baraji. Kuma chama fola. Antna do oluno suno nangwambo dam nantna boyambi amena video janke na photo la ame fitini fo mu miseka famia Mali be suragnement de kan Mali be suragnement kan ma foye aw mumbe tungana anabe keta wele dongodo akela France akela Allemagne akela Europe akela Chine akela Brésil akela Russie akela Amérique aw mumbe anga kuma la memba fa kala me Djougou be Mali no fe albide. Mais mek tamasire do dama mumato abe hakila la tige. Mali e jamana barka mande. Barka be Mali. Munu fene be ka Mali marabi ou betere. Mais nyemoro do be. Barka bolu la ala fene bolu bolu kokoro. Odi ato Mali tsika da tonga. Kala kuma munu be sina. Domna nanga nganda magamuna manda magola domna namanga nganda magamuna ntanda magola bi Keita bola de ka Sadio fo ka Sadio barkada ka foko ala ninti ala ka Sadio son shi ani Kenya Sadio islam irani Mali takabolo siradi Mali ba fe ka baraka islam kono wede ni albisa akana nyine ni anga partenaire amana kuma chugo ni temi nogo bala akana nyine de avita ni tenyi ningalike uda akala jekanye anyongona flate naya nene nagadi ay Keita wule Keita amsega soro chugoli ni te uda akana nyina ko no bola me jugu son père flene mi kasa su kasa jugu son père depuis Yaya Touré ame Touré musofo anot Yaya ni jalanye ni jugu son père ni nyema na dani gadro ina fo son après ame Yaya fo Yaya de ni blaka na di Keita mabituguni Yaya ni chan baji no bola ame yanga certificat fo no échec pour pas ganga flito la sona nga dege damna de le mo kana ke mum se ka vraiment ka en demain mum feneni bolo kagne aga barakonnala aga furaw kagne albisama le fo ka tro barkada amale fo Cheikh Tiami Aidara 69 58 11 36 Oyaga nega jursirae bioro ani konondo bidoro ani shegi tan kele bisaba ani woro 69 58 11 36 ali albisa c'est Cheikh Cheikh Tiami Aidara abeba na chama froga de nyo foyer iko tension iko diabète iko ulcère gastrique iko modéré cancer prostate hépatite B et C asthme hémorroïde goutte impuissance sexuelle abe ni bedi froke bana wara be amanda magamuna abolu be froke ame Cheikh Tiami Aidara ama fo albisa abe modon somoro terio jenyongo barake nyongo abe mogo doni deguma tigi ka ni numéro mdama yo numéro ta ko weli ani Cheikh Aidara ka kuma ni Keita fene ni dirati damnela akela Keita yo akela baro sugo akana nyine akani kan atakabolo nay mabe avinta ka tini ne munu fene ma fe ku ka mariage fanu ka dlan ka nye iko mario iko garçon d'honneur munu fene ma fe ka ta mariage aya nyamen mariage mambe ndo ka ko tijam wa formusoy Yaya Touré amafo anjan baraji Nam mo fan nyumana abe Europe abe dien fan off vous voulez vous habiller tunique nyuma ame Yaya ka numéro dama ba wole do yo wole damne kaba
donc n'a ye weleli kɛ ni Keita tɔgɔ ye ko promo c'est Cheikh Oumar a bɛ taa dɔrɔn réduction bɛ k'aw ye ani cɛ ani baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka ala ka dugu ɲuman kɛ ani cɛ ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye merci à vous